vidéo, à partager, à kerpla, à chem, à ucha kochuku. Bien mercredi 16 août 2023. Balmo abaye kafo c'est là où hélicoptère do Malini Niger frontière la abina. Amana ndado la fin du mois hélicoptère imbi. John ka hélicoptère do ibaye kafo amana kana andado la pourquoi ne hélicoptère a tombé là. Otemelengo ibaye kafo Sadio Kamara, colonel Sadio Kamara balmo a discours mais discours historique. Discours mais n'a be tien bet dabalipa. N'a be farafina kuna wolo a discours c'est incroyable à me watimna. Maintenant au Canada au Kloka. Donc il va y kafo ne sujet pas fla a importance kama. Maïni a ka vidéo a partager antena dia essayer à faire une vidéo na antena dia. Donc balmo il va y kafo vidéo et c'est là avion do. Notamment Nigeria avion do. Balmo ka hélicoptère do de écrasé Niger frontière là. Balmo aba kalama Nigeria be ni daba ni cheya makan ba fola. Aba donc a fo Boko Haram keleme ka Nigeria état do mene. Maiduguri parti badem be iba e ka fo Nigeria armée ta contrôler. Nigeria jamana be yini nga kala ka sababu ke Boko Haram situation. Bon ame wakati mna kabri Boko Haram fene sumina. Ko Nigeria be na le intervention ko Nigeria be dado intervention ko kumala. Iba e ka fo Niger kama Boko Haram ne flè kata Nigeria frappé. Et si a famo. Donc à quel est Nigeria armée frappée. Nigeria armée de flè ne ka be Boko Haram gain est-ce qu'il y a famo. Ay Boko Haram gain a nana souya ni a takale Niger ne Nigeria frontière là. Hélicoptère ko ka be continuer Boko Haram gain fait. Balmo même min foye kabako kerare. Même min foye kabako de kera. Iba kalama. Mali ni système de défense do na Niger. Radar munumbala radar. Mogo temindo abe ennemi nga avion brouillé. Aya keto. Radar munumbe ala. Abe ennemi nga avion aba brouillé. Nigeria hélicoptère. Astralé Niger. Esi ya famo frontière là. Armement munumbe Mali buro. Armement munumbe Burkina buro. Anu Russie armement munu dala. Aba kalama hélicoptère brouillé signal tourna hélicoptère là. Ni hélicoptère yi yelema koron. Iba e kafo atifenye. Na yi yelema klebi iba e kafo tour de contrôle iba e kafo tour de contrôle tourna là. Na yi yelema kofe. Iba e kafo tour de contrôle be c'est-à-dire au tournendo ala yi fene là. Donc hélicoptère iba e kafo ay contrôle de perdu. Anaka base contrôle perdu. Iba e signalu brouillera ayengoro. Fréquence ou nyagamina pilote yengoro. Balmo pilote ma se ka korone klebi ni bandi ni kega ma se ka boron yona. Donc pilote ma se ko boron yona minke. Avion toura kou fait taga de la me wakati mna Mali ni Niger frontière là. Parce que bi ame wakati mna Nigeria avion ka patrouille Mali ni disons Niger ni Nigeria frontière là. Angana yona ga balmo jamfa be c'est trop suspect. Andalen tout là. Donc on est la système mounou tara. C'est des systèmes qui permettent de brouiller les pistes, les radars de l'avion. Donc, les avions, il va y avoir un avion, mais sans faire avion coordonné de Bekabulo. Avion, mais orienté coordonné GPS ou. Un système, nous, même Mali radar ou là. Un système, nous, avec ennemi, avion brouillé, avec fien d'eau, avec ennemi, avion, pilote, pilote te chouni clé donc à bon yorona. Donc avion de tora munu salola. Avion tora munu salola. Ko terrorisme e tchemunu bronto kabe o tchewini. A tora munu salola Mali ni ato Nigeria ni Niger frontière là. Balmo même voyez hélicoptère de flène et kaboka bi. Hélicoptère bora kabi mo joli le sara hélicoptère là. Iba e kafo hélicoptère ka chiti là. Ayi mo nga sa entraîner iba e kafo à peu près, hélicoptère chute là. Un mime, plus de 30 personnes au Sahara.
terroristes et 30 personnes qui ont tourné au Bronton. Donc, il va y avoir à peu près plus de 60 morts là. En 60 morts, au Nigeria armé qu'à niveau là. N'y a que la madame. Au Nigeria, j'ai dit que avion nous n'est qu'un. Koubna, est-ce Niger qu'elle est alors que Assimé qu'à Niger demain, alors que Burkina qu'à Niger demain, alors que Guinée qu'à Niger demain, Algérie qu'à Niger demain. Au Nigeria, j'ai dit que avion nous avion qu'elle est en arrêt. Ou hélicoptère qu'elle a perdira, ou hélicoptère qu'elle descera, ou hélicoptère qu'elle tara, est-ce qu'il y a fameux fumé fait tara, durunare du là. Donc, balmo, orela, a même bien fort. Nigeria ka sabali, Mali, anga moru keleme ka dafiu minke ukama. Anga moru ye do min do ukama. Balmo numu koloshi billahi do in tuto. Ore sienfe, iba ye kafo, balmo, bonne nouvelle ou be succéder. Sadio Kamara tara réussi à kabako discours de kakabo aklima. Sadio Kamara ko Mali ka problème farafina ka sengé be français de noy. Pour la première fois, Sadio Kamara ka fo adala ka tiga adala. Comme Mali problème est français de noy, c'est la première fois. Il va y avoir Sadio Kamara réservé les noms. Aba fore ko partenaire doye anja, fa partenaire doye aketa. Sadio Kamara ko français minke Mali la ka tisaka lakali. Ko français de terroriste ou kokoro, allez de terroriste ou chou, allez de en coloniser ni banana fota naga marama, ka be terroriste ou chou kablila. Na terroriste ou chou kablila, il décelé, avec la kanakabi il demain, ko des pompiers pyromanie. C'est-à-dire, momi, na be tasuma lado, avec tasuma dado, avec la qui est tasuma fagabagaï. Ko français nana kana tasuma dado, ko français nana kla qui est tasuma fagabagaï, ko ni momi bana français tama. Ko français be janama yira otigila ou bien abta seda o nunu wele olu ka farango nga o kana je o jamana la o kana je o état la iba ye kafo ko français be sahel kono abe o bara de la ami wakati mu konna la Sadio Kamara yira ko vraiment quand sera niveau do ma ko il est temps farafina ka bon système kono ko il sou ka partenariat gagnant nimisa tala ko partenariat mi ni jamana bi bonya ka souveraineté be respecté iba ye kafo ko irisu ka partenariat oye ko France na je yogo ne fara yogo ngata autant li ko conséquences kololo ko reflète ka Mali soro ko autant li conséquences kololo ko de Mali soro ka wakati autant be ti wakati mina ko Mali a fo adafe duwe kanga fara yogo ngata terosu kele kuma Mali la ma duwe tien de atite a fo a wakati atite ko vraiment kanga frayon an entrega di yoma ka sécurité la Sahel la ka jega terroriste kele kuma mo la mais Sadio Kamara segena au discours kelenga ko ni africain ko ye ko ni farafina ko ye Mali famu ni Mali voisin ko ye Mali famu wakati ki ba ye ka fo ko français ka janfa kunti se Mali la iba ye Mali kunti bi en même temps iba ye ko terrorisme kunte anda fe dugu chama soro ko me ka wakati français dona mo nu akliche aduna jamana nu akliche ki ba ye ka fo du coup ko Sahel be déstabilisera ko bon ko français be ka au projet quel est le menace ko Niger be fe ka ireta est-ce qu'il y a Burkina be fe ki ireta ko olu be Mali sira minta ou bebu yere Mali ka sira kono ko farafina bebi yere Mali ka sira kono ko Mali o sira minta kaka yere ma horonya ta yere kaka sécurité ka lakana ta entre les mains ani jamana ka farango nga ka je ku ka sécurité lakana qui va être qu'au Niger tara au Sram en France be fait vraiment kana ka seda o farango nga jemo farango nga kana intervention bi Niger ka ko boko luti jena e bi uti jena e sini ko kuti jena donc Sadio Kamara ko ka be réseaux sociaux mo ko fo esi afamu ko réseaux sociaux là ko kera sababu e ba ira an bola sego tungara dante nunu kacha e bu mabel gandi nunu tayruba gidlajo nunu esi afamu mo be fenke mas nunu et Jason bala ira nunu est-ce qu'il y a famu abe aketo sedu mar nunu jama ka changa na ina do tokoko donc ko mo munu be ka baraka réseaux sociaux la bi ku kele no ga shuko français na dongo chere ko réseaux sociaux mo ko lu kera sababu ko français be galon très ou be bona prévu ou be bona réalité ou be bona tien ko ka information de Mali en temps réel Sadio Kamara est Mali activiste ou faux Sadio Kamara est info activiste mogo be influenceur qui be kuma réseaux sociaux sans Sadio Kamara est befo Mali kon ani farafina
ay farafina befo ay Ivoire activiste fo ay Burkina activiste fo ay farafina activiste kaw munu wille me shune clé France kana se ka galon tege ka galon ta ka da Mali la ka information kolon ta ka da Mali la ka Mali ka image la no ko aw activiste munu shune clé aw be bo ka réalité fo mo ye ko vraiment ka be aw fo ka barkada pour la première fois Sadio Camara est en faux est-ce qu'il y a famu donc vraiment Maléon ambe aw fo ka Sadio Camara fo a un discours mingue akoko France des colonisateurs ko France de bisigi est-ce qu'il y a famu ka décider ni jamana ni ne kan ka ke ni bana tama aka be tasuma da itega kono ko bobi ko Mali bora o kono ko Mali o sira mi ira ko farafina bebe ka Mali sui ko Burkina be ka Mali sui Niger be ka Mali sui ko farafina ko Mali be ka ke exemple ko bara nyuma mi be ka ke ko vraiment ko be continuer ka do farawa ko Mali ni bebe bara ke jamana fenfen na kadouye vraiment ay France ka dosi dama Sadio Camara ambe afo ka barkada vraiment on y tient on y baraji merci beaucoup.